Turquie. Donc la Turquie est opérateur économique ou faux. Car faut que relation nous ou ni Mali amena kabni 1999 accord économique banga jamana flafe. Mais aux relations ka kuraya ka fangan duma au kira à partir de 2015-2017 au bela relation nous mimbe nyemoro nyonche ani relation économique bara fait relation ma bara kosobe au-delà Mali opérateur économique ani Turquie taw anga président fla le colonel Assimi Goïta ani Recep Erdogan ou ko kulu ba fait en tout cas transition watila relation économique mimbe Mali ni Turquie tché relation akabara pour que wari mimbe échange mimbe ani Turquie tché aka multiplier par 10 ou 20 aya abe million dama bo amba fa casser kado fangala opérateur ou be couranjo ou be fen chamanke ou be se docteur ou be se ka keleminan fana abuburu ka franga jamanama donc ni Mali ou ka relation à madame Nebi ka bini l'empire du Mali fo l'empire songoyi ka bino watila Mali Turquie kumbe jagoke uka jamana togo watila togo l'empire ottoman ka bino watila donc relation minuno madame Nebi donc amba fait bi yani transition kaba uka niveau bas de soro uka kafo ko Afrique kono jamana min ka de Turquie ka tema beka o ye Mali on fana betaw ka affaire ke yoromina yoromin ka du ka tema yoro beka ulu fe ke Turquie o de an ganiaye parce que anga jamana la opérateur ko anafa bodila we ni ngali ko do nefe kulu ba fe ou ka opérateur économique nu ba fe kata Mali la visa kana kala ou ka avion ta drone kana ko o te basi mais jamana nu nyonche akanga ke réciprocité nous fana ko nyogon ke malien wi c'est problème amba do ko diplomatie fanfela la o bara be se ka medoni mais ambe se ka ben ko do la ka fu ka gouvernement encore ni be se ka fo ambe se ka ben ka kamba ko nogoya anga opérateur économique ni Turquie Mali la we malien bena o ka institution di ka service ma ko na ga wu se baraka se ka nogoya ndla ka fo ko Mali opérateur économique mboufo dante fulmina parce que ni ayi jamana jolendo embargo intara be hamina ko ya foko l'état ni duru ko Mali bebi Mali jolen fe halisa ayo o seramuna anga soda su be kelela uli to su be kelela mais Mali ko nala ba fo ma ko acteur économique commerçant industrie sénégalais bagamaraw monikelaw ulu de Mali balo mboufo ola ka fo ulu fane ulu vori ba fo comme soldat sur le front économique ulu fana ka marfa o yuka affaire de o malien mboufo la mba fo ku fo président wala wi barami ke ko continuer chesir la o yu kuma de o forum président wala beto wala kwa dai de londo alaga baraki relation ke do bala sele